Voilà, Gaussou Keta Gasson de fer. Gafuli biya Gaussou. Bakar tono bete. Ni mine folo. Osobe. Oh, bete ni wati na minya aweka don nyafi ngambita. Ambita nyenyini. Minya aweka don nyire doake. Oh, hali no ya soro wuro chama njuruba la kusara. Amine nedu. Oh, gad ni wati na minya aweka don journalist do. Journalist sedu. Oh, Baule FM. O nyema badu. Oh, minya aweka don femiseni chama mbe kuna funikunda. Mi mvana ne sedu na chesirembe ula. Kana sa daba aweka don aje nyogondo je kafola. Ma journaliste sedu ko yi aweka don bama na ukakumadu nani ma min fo bama nyekola a don ba laje o yo fo ma journaliste sedu abambulo de an gumbe nga ta nyu anve aéroport la nga sécurité ko yimbe chugo mi e ko ambe ma sikisa wa dogo okma israna marfo nya ko yi to ma la me ba be ni so ma alhamdulillah journaliste sedu itrore ko ne mi le ndo imine do dabuka glad ko wa baji meni yoro ayo baji de imine na tuguni de attrapement o ma bitamano o ma seru aywa ibe mbulu koro kumi bi chaman don ko nuna o yiwele kunye kese ka amblasira namma se kata o anga auditeuru ko ni kulubana o kuma na ikanya foli kanye mimbe se ka to fam ya bisoro kula afara ko panguru woro ko binajira ko mina ngirima wero ba krefe journaliste du ibe min do akula ito nyefo ninga auditeuru yanga fam ya sorala mado mbi foka la barkata e jode mungele na e masekata folo ay nak mew an clara nana marfa jukuru de ila sigiwa mwa ko kati akot teliara ko judi aywa bismillah programme min da awma on bolo ko président bena 10h 8h30 président ka hélicoptère jigina senu Allah akbaru skay hélicoptère de takatide qui penfosse nous kati tui hélicoptère akuma bana avion chama mamulo za fo président de bi ala hélicoptère la ba barkalay donc iye nyinga cérémonie minabi ala barkala antara aéroport la jamana famaw ye yamaruya di ka ala kɛlɛkɛmina min n'o ye kura sanuw ye a yɛlɛ maliyɛnw na bi o ye 6 ye bamanankan don dɛ hakili a bɛ faamu 6 don u ko u bɛ min yira maliyɛnw na k'o ye 6 ye u k'u bɛ min yira maliyɛnw na o ye 6 ye baasi tɛ n'o tɛ a bɛ faamu na wala donc sisan a faamunen don kosɛbɛ mais ne kɔni ye jate bɔ parce que i kana kulo dɔn mais i kan ka bɔrɔ falen dɔ dɛ i kana se kilisila mais fɔ nɔfɛ i man ka filo la ne kɔni ye n bolo kuru k'an bolo kɔni t'a dan ka tila tuguni k'an bolo kuru k'an bolo kɔni t'a dan o ye mugan ye ka tila k'a kuru k'an bolo kɔni t'a dan o ye 30 ye ka tila k'a tɔ to yen awɔ Allahu akbaru. Donc, le 9 août 2022, au camp la semaine Mali Tarikoula. Sigatala. Parce que Bimin Kera, au lieu de l'indépendance pleine et entière, à la souveraineté d'Afalé. Chop. Au lieu de Ramati. Allahu akbar. On m'a mis au quai. Au lieu de la Pundi et colonel Assimi Koïta. Est-ce que. Parce que Sili Fana. Aïe Pama Dofo. Kuma mina nafa ka bon kosɛbɛ a ko jamana kɔnɔ jamana tigi ye armée de ye fɔlɔ kosɛbɛ o tuma armée kan ka bila condition bɛɛ la min bi armée permettre ka kɛlɛw gagner hatɛ a ko le rôle fondamental d'une armée est d'abord d'éviter la guerre sigata la afin de préserver les populations des souffrances qui en découlent armée ka baara fɔlɔ ye ka kɛlɛ bali k'a fɔ ko kɛlɛ kɛra k'an ye se sɔrɔ o tɛ dɛ ka kɛlɛ bali est-ce que sabu ni kɛlɛ kɛra mɔgɔ dɔw de bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ n'o ye population ye ko lorsque l'armée est forcée d'entrer en guerre cela doit être perçu comme un échec il devient donc impératif pour en limiter les conséquences négatives kosɛbɛ ko ni armée sera kɛlɛ ma ko ɲɛna fo ka se kɛlɛ ma
o kɔrɔ ye ko armée ye échec fɔlɔ kɛ siga t'a la donc filanan min n'a b'o terrain kan n'o ye kɛlɛ yɛrɛ kɛli ye armée kan ka teliya kɛlɛ fɛ hatɛ pour que kɔlɔlɔ min bɛ se jamanadenw ma o ka kunbɛn baasi tɛ pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya jamana ka intérêt bɛ se ka lakana kuma ka ɲi ni Assimi ka pensée de ye nin y'a ka faamu de ye armée ko la est ce que nin kuma kɔrɔma in b'a to ko an kan ka armée labɛn min bɛ se ka teliya ka kɛlɛw sen sɔrɔ jamanadenw kana tɔɔrɔ o baara de kɛra bin kɔrɔma Seydou ne ko hélicoptère min bɛ yen ni o ye avion de chasse ye fifalani bɛ min kunna n'o bɛ munumunu o tɛ dɛ bombardier bɛ min kunna o tɛ dɛ min yera fan dɔ fɛ yan o tɛ dɛ nin ye minnu bɛ fiɲɛ tigɛ de chop i b'a fɔ vuu i b'o de mɛn Allahu akbar dɔw bɛ taa de i b'u susuli kɛ k'a mɛn mais i t'u ta k'a mɛn Allah u b'a fɔ de ma avion de chasse type L-35 ani Su-25 pause minnu fana bɛ yen ni olu b'o dɛmɛ kɛlɛ la o ye Mi-24B Mi-35 ani Mi-85 ani Mi-24 ndogo ye hakili juru cannen don ninnu de bɛ baara kɛ mais sisan n'a fɔra ko renfort ka taa fɔlɔ an ka renfort tun bɛ taa dugu fɛ dugu ma de awɔ n'u dun n'u bɛ dugu min attaquer o b'a sɔrɔ u ye min don ka sira bɛɛ la munumunu walayi ni renfort ko k'a bɛ taa dugu ma mobili bɛ exploser siga foyi t'a la u ye solution sɔrɔ o la ni renfort bɛ taa a bɛ taa sanfɛ de Hamali o avion ye Kaza de ye Kaza 295 belebele Mado naani de nana awɔ m'a mɛn dɛ bɛɛ b'i fi ayi 30 mars kana bila bi la le 9 août 2022 hebwe Mado panfɛn kura 30 ni kɔ o de b'an bolo Allahu akbar o nin tɛ min bɛ dogo la ni fini birilen b'o kunna o tɛ ye ni baara bɛ kɛ n'o ye o bɛɛ de bɛ yen sɔ belebele ne de bɛna taa déployer terrain kan sisan don ni kalo nataw la an bɛna taa ninnu ka résultats ye Ala ka kɛ jaabi duman ye nka ministre de la défense ko k'ale ma tila dɛ Sadio o jamanakuntigi ordre min di ale b'a senni f'a dan Allah an bolo dilen bɛ Turkiw fɛnɛ ma avion bolibanda min bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ drone drone manamana drone fitininw tɛ dɛ a bɛ filmeli kɛ ni minnu ɲɔgɔnna tɛ dɛ a dun fɔra ko Turki b'o sɛbɛkɔrɔ dɔn dɛ donc o drone ninnu minnu ka bon ni mobili ye olu de bɛna mugu ni kisɛ bi sɔnsɔn la i bɛ se k'i to Bamakɔ yan k'a fili fɔ huwa o de labɛnnen don est-ce que Madu ni an tilara bi ni maa o maa y'i ja kɛlɛ tigɛ o la kana nin fɔ yen na ni maa o maa y'i ja kɛlɛ tigɛ o la kuma Jo Bala sara n bɛ kɛlɛ tigɛ Jo Bala ni Balayira e bɛ ji k'a ka ɲamaku ji la wa ayi siga t'a la koyi i bɛ Jo Bala ni Balayira a ko Jo Bala ye Sénégal k'i bɛ se k'i to Mali la yan ko k'a atɛ ni Balayira dadigi la k'u la Faransi k'i bɛ se k'i to yan ko k'a atɛ kuma banna ko k'i respecté Bamakɔ yan walayi voilà donc o de kibaruya bɛ yen ayiwa journaliste Seydou y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan bi ye donba ye jamana in a taabolo la lakana sabatilen don min bɛ se k'a to baara in nun bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲɛ an ye avion ko in de fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ dɔw y'a jira ko a man ka fɔ nka avion yɛrɛ dama tɛ ko fɛn wɛrɛw fana bɛ yen wa Madu fɛn wɛrɛw bɛ yen nka e ko ne ɲɛ da man di de bisimila ne m'u ye k'a la sa u bɛ yen ɲɛ da man di parce que ne ni n ka verre ma taa est-ce que mais minnu ko a man ka fɔ Madu bɛɛ n'u ka faamuyali don siga t'a la e ma jamanakuntigi ka kuma ye wa walayi ko ni armée kan ka fɛn bɛɛ de kɛ pour que kɛlɛ kana wuli kosɛbɛ a fɔra pour que kɛlɛ kana wuli f'a k'a sɔrɔ i kɛlɛkɛɲɔgɔn sera nin ye walayi e kɔni b'a dɔn ne tɛna taa n kɛ ka gabu jɛman ɲɛna parce que ne b'a dɔn n tɛ se la kɔrɔlen sa m'o gabu ɲɛna donc o bɛ cogo min na
ni kɛlɛkɛminɛ caman b'an bolo jamana wɛrɛw b'a dɔn k'a fɔ an labɛnnen don jamana bɛ jamana na o ti an janfa ka terroriste ladon an ka jamana kɔnɔ wala ka mercenaires ladon siga t'a la terroriste yɛrɛ bɛ siran ka ko dɔw kɛ parce que u b'a dɔn n'u y'a kɛ an bɛ fa sama ka b'u la siga foyi t'a la mɔgɔ yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛ ani i ka gabari ani fanga ani i kana i kɛ karisa kan cɛ bɛ cɛ la i b'i dimi ko i bɛ taa kama n'a bɔra k'a jɔ n ko i b'a fɔ ko non k'i ma na nin kama donc munna parce que a yecogo yɛrɛ ani mamutu min b'a la o de fɛnɛ bi kɛlɛ gagné journaliste du babu ɲɛna n bɛ misali ta Russie kan et puis France ni États-Unis bɛɛ siranlen tɛ Russie ɲɛ ka Ukraine ni naloma in su wa siga t'a la munna parce que missile dɔ b'u bolo u b'a fɔ min ma ko Satan 2 angɛ ko n'a cira k'a bɛ diɲɛ wuli u ko ten dɛ u y'a fɔ dɛ olu de sirannen b'o ɲɛ o de la u ti maga Russie la Allah kibaru mais est-ce qu'a cira k'a ye wa ayi Mamutu de don u siranna de n'i ye Mamutu fɔ ja Mamutu kama siran bɛ k'i ɲɛ walayi o de la an bɛ Mamutu fɔ pour que siran ka k'an ɲɛ siran ka k'i ɲɛ i ka kɛ o ka fisa kɛ ka taa k'i kan i ka kɛlɛ kɛ ye o kuma ɲɛna i y'a faamuya kuma ka ɲi donc communication kun de nin ye siran ka k'an ɲɛ an kana kɛlɛ kɛ bilen an ka kun ka kɛ ka jamana ɲɛnajɛ mais ni Ala y'a kɛ ni dɛsɛ kɛr'o la fo bin kɛra an kan avion ninnu u bɛ sankisɛ de surundu a banna voilà a banna kuma ɲɛna ayiwa k'i fo i ka wuli ka jɔ la a diyara n ye ci donna n da n ye surasi minnu ye walayi u ko ko arajo Nura FM bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na est-ce que ko an bɛ dusu don o la a bɛ galabu don o la don o don a diyara n ye se ka don kuma in kɔnɔ ka bin n'o ci ye walayi aw bɛ fasojɔ baara min na ani fasokanu baara min na a diyara n ye a diyara n ye o la a ɲini aw fɛ halisa aw ka dɔ foro ka jamana tɔgɔ la ni Ala ka jɛ ye aw k'a kɛ jamana de kama ani Ala de kama walayi wa jamanadenw ɲɛ b'a la k'a fɔ aw bɛ fasojɔ baara la a banna donc aw bɛɛ fo k'a daminɛ ɲɛmaa ma ka se baarakɛla bɛɛ ma fo da la walayi a bɛɛ fo a ka cɛsiri la nɔgɔ baara ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye e Madu ye wala a diyara n ye n'o ni bi i ti suma fɛn bɛ kɛ pour que i bɛ se ka kɛ ko in kɛnɛ kan walahi mais hali aw minnu ye u ka filenitigiw ye anw ma se ka gara kosɛbɛ Asimila bi ko ye walayi siga t'a la dɛ n k'a nana hélicoptère de la angɛ n'i y'a mɛn i bɛ gara président na i b'i tɛgɛ d'a ma a bɛ sanfɛ i bɛ duguma a bɛ ɲɔgɔn ye wa a ka gɛlɛn ko kɔni filɛ a banna kuma ɲɛna Seydou merci beaucoup n b'i fo nɔgɔ merci ni baraji merci aba ayiwa baasi tɛ nin kun ye awa i k'a dɔn n yɛrɛ duwakɛ journaliste Seydou arajo jɛ ka fɔ ani k'a dɔn Bawule FM kabaleni awa i k'a dɔn a bɔra k'i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ n dɔgɔ i jugu ma kɛ zonzan ye kulofara janya a fɔ ko a kulofara ka jan a ti foyi bɔ i ka kow la wa fa bɛ boli o kumana sa journaliste Seydou bɛ fo ka waliman dɔn sɔgɔma in na k'a daminɛ kunun fo sa an bɛ k'a ɲɛɲini nka ko in ma kɛ ko nɔgɔ ye sabu min ye awa i k'a dɔn sécurité totale o de bɛ ko in na min bɛ se k'a to pankulu ninnu u bɛ se ka jira o kɔfɛ sa ni kunnafoni minnu sɔrɔla an b'olu da fiɲɛ fɛ Boubacar Traoré BT faamuya ka sɔrɔ a la o tuma anw ka arajo ani kɔfɛmaaw ka kow ɲɛnabɔli ka an dɔrɔsɔ ɲɔgɔn na relation extérieure n'a ɲɔgɔnna caman jarasɔn bi yan an ka partenaires an n'an bɛɛ jarasɔn jara an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma k'a ka Maliki fo n ye a ka Latifa fana fo n ye u bɛ fo Boubacar Traoré BT an bɛ taa min ye awa i k'a dɔn sɛbɛn an bɛ don a kɔnɔ Nouvelle Horizon awa i k'a dɔn Boubacar Traoré BT ne b'ale ta cɛw Nouvelle Horizon kɛlen bɛ ka kuma a ko attaque terroriste min n'o kɛra n'a kɛra awa i k'a dɔn anw ka kan belebele n'o bɛ Teseliti kan n'a b'o ko fɔ a ko armée awa i k'a dɔn a ye hakilina dɔw di nka n'i taara kɛnɛ yɛrɛ kan min ye awa i k'a dɔn kunnafoni minnu bɛ yen k'i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ko in a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara nka armée ye communiqué min di an bɛ n'o lase limanaw ka se ka faamuya sɔrɔ a la armée y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn état major général des armées k'u bɛ anw kunnafoni k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kalo tile 7 n'o ye août kalo ye san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati an ka cɛden minnu bɛ yen ni awa i k'a dɔn olu bɛ ka faso kuma bɔ n'u tan bɛ e ni ne ani awa i k'a dɔn jamana kɔnɔdenw anw la fasa dugu la dugu min bɛ yen n'a bɛ Tesiliti kofɔ u b'u ka baara la waati min ka population lafasa population lakana i k'a dɔn k'a fɔ binganni waleya tigilama dɔw awa i k'a dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin awa i k'a dɔn u ma
waati kelen de la armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o barika bonyana kosɛbɛ maa minnu ka baara ye nin ye away ka dɔ bamanci waleya ani terroriste jugu minnu bɛ yen n'o bɛ wele ko EIGS ana kɛ away ka dɔ olu ka baara don nka siga tɛ min na ninnu ye wuli ka jɔ min kɛ o don ko a jirala k'a fɔ min ye away ka dɔ dɛmɛ ɲɔgɔnya o de taara ka ɲɛsin u ma sira caman fɛ wa hali mobili n'o ye véhicule piégé u y'o caman ta ni ka ɲɛsin away ka dɔ faso in ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye away ka dɔ combat min n'o kɛra combat in juguyara koyi nka min ye anw ka faama ye u y'a jira k'a fɔ away ka dɔ sɛbɛkɔrɔ jolen don professionnalisme away ka dɔ b'u ka baara la sabu min ye population away ka dɔ civil o lakanali away ka dɔ hakili tor'o la sabu u y'a jira k'a fɔ kayi bɛ yɔrɔ min ani civiliw bɛ cogo min away ka dɔ u man jan ɲɔgɔn na a ko o kumana sa min ye bilan ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ away ka dɔ min bɛna di ko fɛn do fɛn min n'o ye away ka dɔ bilan provisoire ye nka waati dɔw bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ dɔ bi fara bilanw kan a k'o de siratigɛ la jugu fan fɛ n'o ye terroriste ye maa 7 o de su kɔni o yera moto 7 Boubacar Traoré BT olu kɔni u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a moto tiɲɛnen kɔ ka bɔ yen a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye a wuli ka jɔ ni cɛsiri a jirala k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu su caman ba de b'u bolo minnu kɛ k'u ka mobiliw fa ani maa juginenw away ka dɔn ni ka taa n'u ye o su dama dɔn nka minnu kɔni yera o ye maa 7 ye parce que b'a ko anw fɛ maa 17 bɔɲɔgɔn olu kɔni olu ntanyara 22 olu jogira min ye maa 9 away ka dɔn fama olu tunun bɛɛ civil 4 olu sara olu tora away ka dɔn ko in dafɛ anw ka minɛnw away ka dɔn k'u ye dɔw tiɲɛ mobili 3 bɔ a la away ka dɔn u y'olu tiɲɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn famaw ka mobili dɔw bɛ yen minnu kɔni away ka dɔn tiɲɛni sera olu fana ma fo ka taa se so dɔw ma n'o ye population civile olu ka sow ye parce que kaba ko a ko away ka dɔn communiqué in kɔnɔna na wuli ka jɔ kɛn bɛ ka kɛ away ka dɔn min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ dakun ye min ye a n'a bɛ taabolo min kan Boubacar Traoré o ka se ka ɲɛdɔn a ko n'i y'a jateminɛ état major général de l'armée k'u bɛ foli ani tanu lase away ka dɔn anw ka famaw ma cɛdenw u ye min kɛ n'o bɛ professionnalisme ko fɔ n'o kɛra sababu ye ka population civile ka ale away ka dɔn fanba k'a mankuto min bɛ se k'a to away ka dɔn tiɲɛni o kana s'u ma parce que a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin opération minnu filɛ nin ye n'u kɛra a jirala k'a fɔ nin kɛnɛ in ka fɛn dɔw bɛ yen min kɔni ye maaw kamana gan kosɛbɛ sabu min ye an ka famaw ye a yirala away ka dɔn ye fɛn dɔw yera yamaruya tɛ fɛn minnu bolo n'o bɛ pankulu dɔw kofɔ min ye away ka dɔn kɔnɔba sugunta min banna ka tɛmɛ anw ka sankolo fɛ min ye nin yɔrɔ kofɔlɔ ye k'o munumunu away ka dɔn cogo la cogo min bɛ maa kamana gan a ko kumana nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra away ka dɔn kari don kuma a jirala k'a fɔ terroriste minnu filɛ nin siga tɛ min na u taara ka na bingani waleya ta ka ɲɛsin anw ma nka min ye away ka dɔn ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen terroriste ninnu u dɛmɛnen don away ka dɔn kɔfɛmaa dɔw fɛ minnu fana ye away ka dɔn maaw ye minnu tɛ fɛ away ka dɔn jamana in ka lafiya n'o tɛ terroriste ni pankulu terroriste ni drone i ka dɔn k'a fɔ fɛn do fɛn min n'a bɛ maa kamana gan Patrik Kaba ko a ko état major k'u y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔn hali ni wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛra maa minnu bɛ yen n'olu tora dafɛ n'o bɛ civiliw kofɔ i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ka foli kɛ ka ɲɛsin u ma ka dugawu don kɛ ala ka hinɛ banbatɔw la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma maa minnu bɛ away ka dɔn n'olu ntanyara k'a fɔ ko away ka dɔn sangabonda a bɛ sigi olu tɔgɔ o bɛ kɛ Patrik Kaba ko a ko état major général de l'armée hali bi a y'i sinsin k'a jira population na away ka dɔn bɛɛ ka danaya sinsin bɛɛ ka away ka dɔn ka wuli ka jɔ kɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ baaraw bɛ sen na min bɛ se k'a to lakana away ka dɔn u bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min min ye away ka dɔn Boubacar Traoré BT Nouvelle Horizon u ka away ka dɔn communiqué min bɛ yen n'o ye communiqué numéro 054 état major général de l'armée des armées i y'olu ka away ka dɔn fasiri ye i bonya b'a la u ka bidon bɔli Marima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ an ka lakanabaa minnu n'u ni tora nin ko in na ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma minnu fana bɛ yen n'u banana ɲɛmaa an bɛ masa Alahu Taala deli ala ka na ni kɛnɛya badabada ye Marima ka ɲɛmaa ne bɛ n bolo n b'a kari ka don indépendant ne bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Ablaye Jara Ablaye Jara a ko an ka taa mun ye Kucala région o kɔnɔna la n'an taara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bingali a taara k'an ka polisilaka dɔ k'u sɛgɛrɛ dɛ bingali a kɛra sababu ye mun ye polisi 5 ɲɔgɔnna olu tora a la i bɛna ye k'a fɔ ko maa 3 tunna maa to olu ta yɔrɔ k'o dɔn mun ye Ablaye Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko dimanche don n'o bɛnna uti kalo tile 7 ma nɛgɛ 10 wagati i bɛna ye k'a fɔ ko an ka polisilakaw an b'a fɔ polisi minnu ma polisi frontière olu kun taalen bɛ ka to u polisi tɔɲɔgɔn minnu nɔna k'o to o bila o sira in kan sa i bɛna ye k'a fɔ ko mugu pɛrɛnta dɔ ko o taara ye dugu jukɔrɔ a ma ɲɛ mun kɔ mun ye polisiw ka nin bolimafɛn a taara yɛrɛ mugu pɛrɛnta in kan sira mun bɛ n'a b'a daminɛ Kuri ka taa bila mun ye Kucala la mugu pɛrɛnta in ko a kun b'o o yɔrɔ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko polisilakaw u ka nin mobili ko a yɛlɛlen o kan
nyama be na e ka fo ko a tieni ko afaga ko abuana kosobe o sabe ke ni ya me ki ka klisi ka di ida e moso yoro osoro wati munna munye mugu peren ko ni awulla ne police la ka uye o ya soro ka fo ko muye bamanju nunu do de ne me krefe uye mugu ci ko ni ko o damine akara sababu ye muye anga police la ka maduru nyana olu ningena ko o karabada munye makele o banana munye fatrika ba no de ablay jare ako wati munna ko ni mbara ko ni ko akera ora ni beki be na ka fo ko munye la kana ba wulla ba ko ni ko kunda ni yoro ko folenga yoro be no de dugo no woy ni yoro en konnala ye fese ni tani ka yoro bela jele ni ka asegere sira mo be na ba damna yoro so ka tabla kuri ko ka tabla munye an ne burukna o frontière la ye ni yoro bela jele ni ka allara we fatrika ba ka fola ako munye kle sabani attacking kofe munye jadi shi mumbe nu ka nyama ya de agaliye olu ko ni ayira ka fo ko ni bara munu na akele flene ka an wala kana ba so na be police la ko fo ko chewara note ko olu nodo kui fatrika ba ka fola munye abla jere ako ni ya jitemna ka la jamu ye kuchala irojona kabi san 2017 munye jadi su ko ni ukele maka tu unyaga da ni yorina ako ni akli bala akli la jigina munye colombienne nga mamu meno de Cecilia Gloria ale ko ni ale jasura munye karanga so o marala karanga so ire ale ne kuchala ko ni ko o maja wani Burkina Faso ani Mali frontière fena ko o maja o fana temano ko faka boy ibe na ka fako tiroro su ku ye bingali taninga macha man fena ko o segara wati temano na munye kuchala ire akrefe dugu nu o konna ula patrika baka fola ako akila jigina ali bibe na ka fako juin kalo temani ko munye mani fi munu o ningena ko ko karabara kuchala akrefe dugu na ka beti jo ma sheki ula na fona flani anya sama ka bo munye independant ale konna la sebani ngala de to abla jara mal mega nyama ibunya obala Bakar Traoré bete babu nyena bi yere foki wali mando Bakar Traoré bete mbe jaflela minya away kado pangulu minu no lu nambe o jaw ko ni bombe o mbe jaflela tunga jafle imani sawa enyende niye international di wanyema ngwa pangulu nu fleni pangulu nu mbe yoro ale dibila dibi o be sulike ko be yelike ibe yelike pangulu mu na len fle dibila e ka ko do ko yelike de ni fennu nunu mayne nunu e kene afurgu ay ngoni abanini wa journaliste do mi vote nyedo de bulibaldo fifa la ni ta sanfe ko abada aye ante mono click on hebwe fulani abada o iye kaza yinsa abana anta beta kaza kele mingu mambulo yante meni an do no de la kataki dal o ni nyona de aho antara ni de la facility aka kaza yin katanski kaza ni nyona o yan yere kavio yi okay o nani ni besa ko nani de sanaka faraka awo wa sori be ka yere fana ko ikele sa o kun glone do awo o fana na be soro sa o nana anga na nga fe on be dafo de ayo nana non de ne ko ndo nani ngono e ma do akono de i washira mu ngono te ya ayi haramu ko shite ni ngono e ma washi ni ngono ayi jamais ni ngono na sumale didu nunu ngoni avion de transport di ayi me la jibura man na ne munye nga washira kono fo aye oye aéroport de Tunana aye kurane kalanga jigimu na aéroport de Tunana makati ya akera o ko akera de anya aéroport nyini ka erkele ni ko ke salve kurana kalana ka jigini awake ala ka ni sobo be ami mi e away kado ambita na ambita ambisi no funi bambulu koro la ya jara alikum mambe mambe sebe ngono sebe min nango amako soir de bamako la ya ko akwanga ta away kado Mali ani Côte d'Ivoire Mali ni Côte d'Ivoire gele mimbe aw ni nywanje no be talike sorasi ma binani ani konondo min no lu menene min ya away kado Bakar Traoré bete ma binani konondo away kado ko au conseil islamique du Mali ani anga chrétien la ka no be archevêque de Bamako nabu ko fo ku sindo na tuluna de wulika jo ko ni kera away kado lu fana kembe ka wulika jo o bamba akuni ya jatemine affaire 49 militaire ivoirien minnu be an bolo koro Mali kono min ya away kado ko ngoni sebe koro grendele do wa gelale do ko sobe ajira la na ka fo min ya away kado wulika jo ni chesuru konnana ka on ga dina tikila mo away kado lu kembe ko sedu ko ina min bi se ka to away kado ko imbi noya parce que ba ko kuna funi jonjo away kado o sirafe ka ajira la do ko kunte men ngonnana min ya président du haut conseil islamique du Mali Ousmane Chérifou Madani Aidara yabani ko alini archevêque de Bamako ko lu ko ni wulila ka se away kado an ga fama uma min be sura su ko fo ka jirula ka fo min away kado jouer kalo klita ma minun be no lu minana ni ango ko mercenaire u dedu away kado an ga position be chugomi adone do ko sobe sabu min away kado ko war kaw lu ko ni wuli ka jo min ke ko libération immédiate ko e sans délai ikaro ka fo kuma min fora immédiate temena sans délai temena tout suite temena abela jele temena ga min away kado ni ngo ni fenye
fɛn min n'a ye an ka mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ dimi sabu min ye awɔ i k'a dɔn i jo tɛ kɛlɛ la i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi i jo t'a la i yɛrɛ b'a dɔn i bɔra ni sira min ye ka tila tuguni ka wuli k'i bɛna san délai fɔ sira jɛlen tɛ anw bagabaga ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn awɔ i k'a dɔn an ka mɔgɔw ma cogo si la o de sira tigɛ la a jira k'a fɔ min ye tugokaw ka ɲɛmaaba n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Fɔri Ɲasinbɛ ko fɔ ale kɔni sen donna a la min bɛ se k'a to bɛn ni kelenya bɛ se ka kɛ Mali gouvernement ani awɔ i k'a dɔn Côte d'Ivoire ka gouvernement u ye maa bila ka taa ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu bɛ taa awɔ i k'a dɔn ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Lomɛkaw fɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn Fɔri Ɲasinbɛ u ka dugu la Jerikaba ko o ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna na ko in kɔni bisi basara ye kosɛbɛ sabu anw y'a ɲini kele Côte d'Ivoirekaw k'a jira k'a fɔ k'u nimisara awɔ i k'a dɔn k'a fɔ min kɛra awɔ i k'a dɔn filijuguba don olu jo t'a la Côte d'Ivoirekaw k'a jira k'a fɔ olu t'u sen don Mali bisi basaliko la ka taa awɔ i k'a dɔn diɲɛ kɛ min ye Côte d'Ivoirekaw k'a dɔn k'a fɔ u k'a jira fana Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali sariya sɛbɛnw ni Ala sɔnna a ma olu bɛ bonya bɛ kɛ ni o sira ye o fɛn fɛn filɛ nin ye n'o fɔra i k'a dɔn k'a fɔ Boubacar Traoré Bete o si ni sababa ma bɛn ko in nana kɛ sa min ye awɔ i k'a dɔn Bamancia ni awɔ ka dɔn ko kɔni a gɛrɛndera a k'o de siratigɛ la k'a yera k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn anw ka jamana in kɔnɔna na min ye Haut Conseil islamique du Mali a k'a dɔn a ɲɛmaaba n'o ye Ousmane Chérifou Madani Aïdara ani awɔ i k'a dɔn chrétienw ka archevêque ba awɔ i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ ni ka se awɔ i k'a dɔn jamana famaw ma u ka baara bɛna ɲɛ sɔrɔ wa a ko ni sababa bɛna bɛn wa a m'a kɛ cogo cogo ko in kɔni dira kiiri tigilamɔɔw ma n'a wolola min na don n'a nataw la an n'a ɲɛfɔ fasodenw ye faamuya ka se ka sɔrɔ a la bonya bɛ kuma kan Marima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye Laya Jara a ka fasiri don an k'o faranfasiya Histoire de Bamako u ka bidon bɔli ni bonya b'a la ɲɛmaa bonya a diyara n ye hali bi an b'a yira kanubaaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94.4 tɔmi murumuru 5 laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Soit de Bamako ɲɛmaa b'a sama ka gɛrɛ n na Boubacar Traoré Bete sergent Stafa Kone Stafa Kane APES Sévaré a ko bonjour Madou Maïga, je suis à l'écoute depuis Sévaré. Je salue tous les membres de votre radio ainsi que tous mes compagnons d'armes partout au Mali. Sévaré sergent Stafa Kane je suis au Garabou, mon sergent. Gardez-vous. Folie billet. Gardez-vous. Deuxième classe, Madou Maïga, numéro matricule 00 1976. Mon classe. Deuxième classe. Et au classe, bon. n terikɛ o ye sɔrɔsiya daminɛ ye ko o kɔrɔ ye ko n tɛ fɛn na koyi an kɔni di ta ye dɔrɔn. deuxième classe bɛ yen e t'a la yɛrɛ k'a b'a la. anw bɛ taa ciw de la. k'a b'a la. ni sergent si t'a fɔ n'u y'an ci an bɛ t'o ɲɛnabɔ ka na. mun bɛ kɛ deuxième classe ye. n'i y'a kalan n bɛ grade changer dɛ. zéro classe de. général Mamadou Adama Maïga. numéro matricule. numéro matricule division 052 96. la ilaha illallah alo tɛ lara. arabu. Boubacar Traoré Bete an ka taa min ye awɔ i k'a dɔn an ka sɔrɔsiw u bɛ fo u ni foli ka kan dɛ walayi sabu n'i ye jateminɛ kɛ anw bɛ fɛn o fɛn min na ala ni awɔ i k'a dɔn olu sababu kati kɔnɔ adjudant chef François Dambele bɛ yen sergent Boubacar Tangara bɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn sergent Musa awɔ Jakite bɛ yen adjudant chef Solomani Traoré bɛ yen Umaru Traoré bɛ yen sergent Djibril Traoré bɛ yen ani k'a dɔn min ye Jakarija Traoré Jaki nin bɛɛ ye sɔrɔsiw ye kati k'an kɔnɔ u b'an lamɛn waati bɛɛ tɛmɛ ni fasiri ye soit de Bamako n b'a a sama ka gɛrɛ n na ɲɛma a bɛɛ n'a ta ni boli n'o ma ban bolo fifa o kɔni o jɔtɔ tɛ hali bi ko an ka to sira an ka tɔ ganɛ mun ye Côte d'Ivoirekaw ka sɔrɔsi 49 minnu u maralen bɛ anw fɛ yan i bɛna ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire masakɛ n'o de ye Alassane Dramane Ouattara Fasirika b'a ka fɔ la ko o kumana ko a bɛ fɛ k'i sigi u na a ka nin sɔrɔsi ninnu ye wa a ka sɔrɔsi minnu n'u bɛ MINUSMA o tɔgɔ la yan ko a bɛ fɛ k'i disi gosi n'u ye wa ko min ye Alassane Dramane Ouattara ko waati sera ko a ka tiɲɛ fɔ a ka jamana kɔnɔdenw ɲɛna Elhaji Mahamadu Gaba a ko sibiri don n'o bɛnna uti kalo tile 6 ma i bɛna ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana u ka mun ye anniversaire n'o b'u ka indépendance ko fɔ o san 62 ani filanan o kɛnɛ o kan o de hukumu kɔnɔna la mun y'u ka jamana faama ye n'o de Alassane Dramane Ouattara a ye baabu caman a ye o sɛlɛ baabu ninnu na mun bɛ tali kɛ u ka sɔrɔsi 49 mun n'o ba minɛlen don anw ka jamana o kɔnɔ la a y'i da don o la kosɛbɛ mun ye Côte d'Ivoirekaw ka masakɛ n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara a y'a yira Côte d'Ivoirekaw la ko mun ye olu ka sɔrɔsi mun n'o ba anw ka jamana kɔnɔ yan MINUSMA o tɔgɔ la k'a bɛ ti jɔ sɔrɔsi 850 ani 50 o ɲɔgɔnna o la ko olu bɛɛ lajɛlen jɛra u ni kɔ walasa mun ye anw ka ba Maliba lakana o bɛ se ka na anw ka jamana o kɔnɔna o la cogo min na Alassane Dramane Ouattara a y'a yira k'a fɔ ko ale ka nin sɔrɔsi n'a bɛ sɔrɔsi 850 ani 50 kofɔ ko k'a bɛ san 2013 k'u nana dɛmɛ ta ni ka anw ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ u nana dɛmɛ ta walasa mun ye basigi ko bɛ se ka na anw ka jamana o kɔnɔna o la cogo min na nka mun ye fatirikɛba ye n'o de Elhaji Mahamadu Gaba a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara
me domina kon bi abe fe ki disu goshi akamu ye sorasi munu nu be minishima tola ko abe fe ki disu goshi no ode munye Elaji Mamadou Gaba akoko ka Alassane Dramane Ouattara ka akila kun kuraye na manye ka fo ki kira sorasi nyema ka be sorasi tini woni abe dula domuna ibe je ini ne ko saya ni balo ko ni ebo okene ode ka wa Alassane Dramane Ouattara aka don ka fo ko aka sorasi munu no banga jamana okonnala unna kunte dore mu ye korvari raka nafa ko obesika sorotugumna a sorasi nu ira fana besika nafa ko o sorotugumna ko dore ta ku unna kun ko oyo oyekoy ka fo ku na mali janya de kama wa abada ku ira na mu ye korvari ira besika aka musaka o sorotugumna ko nun sorasi nu chama ku unna kun yo oye l'intérêt de la Côte d'Ivoire kosobe mu ye Elaji Mamadou Gaba akoni ya jitemna kala de mu ye korvari kan sorasi nu amunu ma anwa jamana okonnala ya sorasi chama ne bula nyama mu ira konu ku udesene no foga fo ku udesene no sorasi munu no ol desena ko jamana ira konnala ko chama ne beta kana shelle anwa jamana kono minishima otola munye fasirike bay Elaji Mamadou Gaba akomi Alassane Dramane Ouattara akani independence akeneka no be Côte d'Ivoire jamana uko sambiworo ani flana uko independence okeneka aye babu muniko o shelle alibi akeleme ki bamba munga akokale ka sorasi binani ani kononto mundo ba anwa jamana okonnala alibi Alassane Dramane Ouattara biga ira ka foko no sorasi nu minelendo ko ani sadia manga bi ko waku umlelente sadia okonna ula patrike baga fola ako wati sera munye Alassane Dramane Ouattara akaboka chiamfo munye Côte d'Ivoire kawe o sabuka ni sorasi binani ani kononto munu udona anwa jamana konnala do muna ubodo anwa jamana kono ayira ka foko munye seban furan foitu ubulo seban furan munu obu nyamaruya ukona shele anwa jamana okonna ula o dangania ko o sorla munye minishima ire ale bora ka ire lajea oni mbora ki ire lajea me ali bi Alassane Dramane Ouattara akeleme ki bamba kaira ka foko ale kan sorasi nunu minane fle anwa jamana konnala ko ani sarate be bi ko ani sara ko otebe munye Elaji Mamadou Gaba ako wati sera munye Alassane Dramane Ouattara namanye ka foko ni sorasi binani ani konontoy nyama adugo nu wo ka tan kosobe wati sera Alassane Dramane Ouattara akaboka chiamfo munye aka jamana kono donyi note angu nga famuna mali donga famuna foka ta fara mali marabaka ka famunga nim sorasi na kunte dole ka anwa transition ninga adafri ninga gori kondo asingorla ula Alassane Dramane Ouattara wati sera akaboka chiera ko foko vari ko ni sorasi binani ani kononto una kunye fe munye akaboka foko vari ko na fani flani anya sama ka bo so de bamako ale konala Elaji Mamadou Gaba ale sabani ngala madu mega nyama ibunya obala Boubacar Touré bete anga franyo anga Ibrahima Tungara anga fu Ibrahima ni fuli kaka ko awai kado ani chesire ka ni wuli ka jo kwa Tungara hali bi kwa la kanto nyoy ami ote ka Tungara Ibrahima Tungara Francis kona la me fuli tani ka asekere ka atungara nyama no borai Adonis DG Traoré ame fuli tani nga afana sekere afana klubana ni watina Francis yeme jime nyame ubulo te koima koima ete se ka ni mi koyi ne ni mi dra bi bo gari wo fe la ya est-ce que ami ke ni dale bi yerle kami ene kay se ka mi de ne kay sa ngone kay kala ko tiaw ali tiga de duma bi fa ko duma mi ngadi ye tiga de duma ni jamais et se ka ngodi foi man trop bo nyama ko yon tora de wani sogo et se ka manger ko sogo bla bana ngoni ngalala abarkala do ngo ko kecho de kele no te imena ngasaw ye do ngodo lamini do ko lamini ki ka sugo bla lamini yaketa la biyer la sugo dunge ne koni benga temi te koima ana jara ko folo ne atibulo folo ala kama jedwa ala kama ko te koyi Abdul Karim anga fuli biye binu keta kifo ka keta Ibrahima Tungara hali bi ambifo ka Tungara Boubacar Touré beta amita ambise minya awai kado Mali ani Algerie ni nywanje ka joni chesiru awai kado luko ni okele do fambefe mana sa minya awai kado aunga ministry mimbe no bitalike awai kado Ablaye Diop awai kado ka le ko ni wuli ka joke atara Algerie o de stratégie ministre des affaires étrangères ani coopération internationale Ablaye Diop awai kado ka atara Algerie minya awai kado ka damini utkolo kli wolonvla san 2022 awai kado capital mimbe no ye Alger ayezole dai akoni ngo imbita lika minga ode awaikado kawuli ka joke politiki sira fe ni jamana fly imbita bolo minga hali bi nga awaikado anda do burukelena ka fie nyu anve mi se ka to jamana awaikado abise ka lafia chukombi mi se ka to jamana deun awaikado bise ka lafia chukombi
akuni ya jate alaje ministry Ablaye Diop way kado ay bara nun damine Alger damine kalo kle wolonvla ana se utkalo kle konondoma akani ngulika jo min fle ne ni ntashi ya foloy ay tadi chamange ngani ngene nga ana barake nyugo min be no ya Algérie fana ka ministry min bone dugu were ko nyaw nyina bo ye nyuan soro ye bara chama nundo nyuan fe aklina chama ndi nyuama min se ka to bara numbi ke jangote away kado wati mina ko numbe be kunje ya jira ka fo nyugo nyeba min no kera bo ko kono ya no away kado no bi talike DDR ko min be ani away kado cohésion nationale min be talike accord d'Alger o siraka kado ka fo nyugo nyeba awolo la faminuna no ye mado minu mina sugandi kado away kado sorasiala yel makado bara werewla so de der ko fo akikado ka fo ye fami nani sababa bena de département aya jira away kado ka fo min ye bengan ni haklina minu sorno kono ko ne fenye min nani so ja no barka buena ko ma jagwa do Algérie away kado anu ka barake anu tika ko kadi nyama anga sika away kado nundo min bi sika to jamana mi sika lafiya inshallah baba dambele aka fasiri fle nouvelle horizon o ka bidon boli e bunya bala marma ganye ma bunya asebe koro jaranye ne nouvelle horizon ne ale blaso de bamako mba ale samaka gerena nema abena tanima turika abla jigalana abika yana ko jisugu ya ko oye kelenye munye Omar Koita akumara ako munye conseil des ministres extraordinaire na manye ka foko suko ane dugusaje o chilalala ibena ka foko munye angwa dumfe songa ko ni abalaka ile tinchari ore kama munye jamana fama ninga fara aka gouvernement ga oye mishidugu ninga tagrema tinchari dimashido no bena utikalo kle wolon vlama munye kuluba munye conseil des ministres bele o kena ko osira ene yere nyamaya kuma mamumbulo ode jamana fama no be colonel Ashimi Koita okufo ene sigunte dore o sabike ayira ka fo ko munye duna fe no balo okufo o chama ko nimbe ko asongo ko abalaka yele angwa jamana konala asoro munye dalu jonjo ko o masoro ayele kun ula fatike baka fola akoy be na ka fo ko angwa jamana ko abeni ka wati ni bo munye angwa jamana ko ni ambe gele o konala sangani wati bala dele na ebe na ka fo ko munye fe no songo ko abe balika yele te tari ko tate bo shishite mene munye petrolier fo kata fara munye fencha manka nyama olu bala dilen ballaka yele taji u bala dilen ballaka yele munye transport yo sa na be transport ko fo ko ofene ballaka yele kligandire dire ofe fo kata fara munye balo mununo olu beddi anga bagoma anna nywana chama ko o ballaka yele kligandire dire fe gamuye jamana nyama yere ko nin ka sebe ko toro ore nana ka fo ko munye suko ade dugu saje che anana ka fo ko sigaro mununo obe ko o songa ko anana ballaka yele titari ore okum ko la muye jamana fama no be colonel Ashimi Koita kofo aye wole bla aka ministry bema ko nkera toji ay na fen fonye ma afamu ode kum ko na ministry mum be nale ka bara nesuno jogo koma babu ataraka dama titari akoni akumara ayira ka fo ko ame domina kombi di akli bala munya afrika lo kli wora sam bafla ane sam muka ane fla jamana gouvernement ane jago kala wal fo kata framu yo consommateur ko nyema ko o benaka ka fo ko munya shikaro muno bebo jamana ko fe kana anwa jamana okonala ko akulo ko kana teme kemeni mwanka o mi sigaro mun fana no ba anga jamana konala o kulo ko akana teme munye keme oka kana na ka fo ko munye ko mona kamunga nyema ebe na ka fo ko jiga ko amakla oka okane o ko mun kana muye jamana fama yo wulika joke ka chesiri ko oke na manya ka fo ko suko ane dusaja chelala bengara kan ka fo ko muye sigaro ko akana teme kemeni mwanga sigaro mbo jamana kofe kana anga jamana okonala suko ne dusaja che o sigaro kana yera siro kemeni biorola o ye fenye munye jamana fama Ashimi Koita amasoko fam tukusla ori akili bala akili la jigina munye coronavirus banana manya ka fako obejiya konala ani ngata fara munye seda oye nyangili mun ka anwa jamana ka segere nyangili mun nani sare kon titanyo fe abada ori kum konala munye jamana ayo subvention ku oke miliarda ani nani jamana ayo subvention ku oke ori kum konala namanya ka fako nimbara kon ko akerata o mona kamun kanjika atika kla okanga munye gouvernement yo decision ko tatitari yaira ka fo nimbara muna kele flene dalu masoro ala ute jena e bi ute jena e sini oro kum kono la ko wulika joko obena ke muye gouvernement abena chesiri ko oke munye problème nu mbe ka fo ko o subvention la nyama nu umado anga jamana kono la o marsa munu maseka dunaye akota la ka kalfa opérateur économique muma aduna doyen fe wa amado douanu karo fe wa nyama ko wulika job na ke ka sikasikalu ko oke ko mun karane ni ye nyama ko kana na adalu dalu jonyo obeseka soro tomna oro kum kono la muye jamana fama no ko na Ashimi Koita kofo kata faramunya aka gouvernement ga yaira ka fo kubena wulika joke ka chesiru koniko oke fenu nu songa mana yele yoro la kubena numéro de verdo koniko obla malido mbela jelenga boloka ni yae ka fo ko fengo niko asonga la yoro muna nyama kika woleli ko oke jamana fama yaira ka fo ko commission ko
o bena siri commission mun ni ministre chama yɛrɛ bɛ ni yɛrɛ ye a kɔnɔ la o commission ninnu mina nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'a jate minɛ kosɛbɛ fɛn ninnu sɔngɔ a kana yɛlɛ abada ko mana kan mun fɔ jɛgɛ k'a ka tilo o kan de kan ko wulikajɔ bɛna kɛ walasa mun ye malidenw k'u bɛ se ka lafiya cogo min na mun ye lakanabaw fana sen bɛna don nin ko in sɛgɛsɛgɛli u la mun ye maa mun bɛ k'a fɔ ko u bɛna jalaki nin ko in na bolodɔngɔni mana si maa mun na k'a fɔ ko e de jɔyɔrɔ yira nin ko in na ne ma ko maa min fa i yɛrɛ fa kunnafoni filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye suwaden bamako ale kɔnɔ Umaru Koyita ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Boubacar Traoré bete yani an ka taa sugu la Boubacar Traoré bete an ka dɔn an bɛ kunnafoni an bɛ a datugu ni awai ka dɔn i ka fasiri ye fasiri min bɛ n'a bɛ nin jago ko in ani nin sɔngɔ ko in min b'o ko fɔ Boubacar Traoré bete n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka taa sugu la ni ka tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka min ye awai ka dɔn sɔngɔ gɛlɛyara nka ngolonci ani ka dɔn bɔ ka bin o bɛ fan bɛɛ fɛ Boubacar Traoré bete ni ma awai ka dɔn ni ma dugu f'i ye i tiɲɛ f'i ye jugu sara Boubacar Traoré a ka tiɲɛ f'i ye Boubacar nin kuma in ye kuma kolo girin ye waati dɔw bi kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a bɛ fɔ Boubacar Traoré min ye awai ka dɔn kunnafoni jɔnjɔn minnu bɛ yen n'olu bɔra Abdramane Doucouré ale côté a ko Sirène kɔnɔ u ka sɔgɔmada in na bɔli a ko tiɲɛ ye min ye maa ta tɛ koyi an ka jɛ don an ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka jago ma donc ko ala awai ka dɔn ale bɛ taabolo min kan ko bi ko a jirala k'a fɔ ani kunnafoni dila damadamaw de bɛ yen olu de bɛnkan don olu de jɛlen don wa olu de bɛ ka awai ka dɔn ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gɛrɛntɛ ni ka gɛlɛya anw bolo a ko commerçant dɔw bɛ yen olu kɔni ma siga fiyewu u y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔn département min bɛ yen ni commerce b'a bolo n'o ye ministre ye ale yɛrɛ kɔni de bɛ ko in yɛrɛ cɛmancɛ la sabu min ye maa dɔw bɛ yen ani minnu tɛ ka u bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye sɔrɔ busonba dɔw ye a n'olu jɛlen don wa min bɛ se k'a to awai ka dɔn ko in bɛ taa nin cogo in na wa fo ka diɲɛ wuli sɔngɔ jiginni an hakili b'a la cogo min k'a kɛli awai ka dɔn ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya Basiri Kaba ko a ko tiɲɛ don ko in ka gɛlɛ diɲɛ fan 14 fɛ ko in ka gɛlɛ sabu gɛlɛya in bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ nka min bɛ ka kɛ anw ta in na Mali kɔnɔ yan Boubacar Traoré bete bolofa bɛ anw ta in kan a ko n'i y'a jateminɛ e groupement de commerçants u camanba de bɛ yen minnu gɛn bɛ ka bolokɔrɔni si maa ma n'o bɛ anw ka ministre in ko fɔ wa laɲiniw yɛrɛ kɛlen don k'a fɔ ministre awai ka dɔn ko a ka démissionner ko a ka awai ka dɔn wala a k'o sɛbɛn Basiri Kaba ko a ko a misali ye min ye a ɲɔgɔn ye belebele awai ka dɔn o dun dɔ kun kan ka kɛ ani DTAw ni ɲɔgɔn cɛ ministre awai ka dɔn ko a ma temps yɛrɛ di groupement mɔɔw ma u ka se ka kuma nka u ye min yɛrɛ ye o y'u dabali banko ye sabu ministre nalen ani commerçant kelen olu de donna ka ɲɔgɔn ye u mɛnna ɲɔgɔn ye la ka maaw sigilen to maaw bɛ k'u kɔnɔ waati min u tilala a seginnen ka na salle kɔnɔ k'a ma kuma da di maa si ma jango tɛ min bɛ maaw bolo maaw ka se ka awai ka dɔn o kuma fɔ Basiri Kaba ko a ko nin ye responsable minnu filɛ nin n'o ye denmisɛn dɔw ye n'olu bɛ awai ka dɔn commerce la jago kunna olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min kan ko bi ministre awai ka dɔn ale kɔni ka wuli ka jɔ o ye fɛn ye fɛn min n'a ni sababati ka bɛn ko ye sabu min ye awai ka dɔn kɔrɔlen minnu tun bɛ kɛ jogojugu minnu tun bɛ kɛ waleyajugu minnu tun bɛ kɛ a b'i n'a fɔ ministre in yɛrɛ nan bɛ o tɔ bɛɛ lajɛlen de sinsin walasa olu bɛ se ka taa awai ka dɔn cogo min na a ko exonération o kuma min n'o bɛ ka fɔ maa damadamaw de bɛ yen minnu bɛ sugandi exonération bɛ taa ni ka d'u ma min ka d'u ye u b'o kɛ jamanadenw na n'o tɛ ni Amadu Tumani Ture ka waati maa minnu bɛ yen n'u hakili b'a la wulikajɔ kɛra waati dɔ la minɛn dɔw bɛ yen Amadu ye awai ka dɔn exonération di wa min ye awai ka dɔn monopole ko Amadu y'a bɔ a la pewu i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ malo a waati jamana kɔnɔden hali e Boubacar Traoré bete ni 20,000 b'i kun n'i bɛ se ka taa sukaro ta ka na tellement awai ka dɔn malo ta ka na feere ta ka na i k'a feere cogo min ka di ye nka bi kana kɛ maa damadama papier ka d'u ma exonération ka d'u ma monopole ka d'u ma min ka d'u ye u b'o kɛ fasodenw na taati mɛnɛ si ti bɔ conseil des ministres spécial k'o sigi nin ko in kama a Boubacar Traoré bete an kana ɲɔgɔn nɛgɛ banakɔtaa ka fɛn yɔrɔ min a bɛ kari ye si ça va pas n'a tɛ se a ka taa a banna wa ɲɛma a ka nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan mun ye i y'a fɔ cogo min na ani opérateur économique kelen pe de kumara opérateur économique y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu ma se ka na ni sigaro ye ko dɔwɛrɛ tɛ ko mobili ninnu tun bɛ ka na ni engrais de ye nin ye kuma ye n'an tɛna engrais ɲimi an bɛna engrais ɲimi wa wa se ma maa don dɛ Abdramane Doucouré a ko awai ka dɔn nin ko in bɛ cogo min na jamana kuturu maa damadamaw ka fara ɲɔgɔn kan ko sɔrɔ busonbaw ko commerçants ko min ye awai ka dɔn monopole bɛ olu de bolo ka jamana ta otage la min ka d'u ye awai ka dɔn k'o kɛ jamanadenw na a ti bɛn bi a ti bɛn sini yalima a bɛ ɲɛfɔ cogo di min ye awai ka dɔn monopole ko in k'o ta fasodenw bɛ ka tɔɔrɔ fasodenw lajabalen don a ko commerçant dɔw bɛ awai ka dɔn olu kɔni siga t'a la koyi olu jɛlen don awai ka dɔn kelen bɛ k'a jira k'a fɔ min ye sɔngɔ ye a bɛ se ka jigin ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wa a bɛ kɛ yɛrɛ fana koyi
nga minya awekado lu blokele do ka so ke monopole de tambe ka di madoma ni ete machine se ka danai o bi nanai ki ka songo jagwa sigaka min ga di obi da foso do angana nywa nega koyi population mi se ka doke nga minya awekado ayende menga warala awa sura ku yamfa bibulu de minya awekado foso do commerçant ko u se ko dimine do abdraman du ko koti ambe do dimine ko bi u dimine do ministry ngoro koyi sabu situation mi chuko mi abisi basale do na yere nyamile do malien do mbi yoro mene ko bi ubu yere nyiniga no ya soro ministry mi be ni commerce ni onyeshi no ba bulu ni yalma na be ka se ka jabana ko do ku lafia be min no fa ka se ko ke akodona na tawla min ya awekado lube wuli ka joke ka ko nyefo detail minum bala awekado kerengere ni ala ani ma minum be ka ni njojugu intara so do ni ala sona ma ulubi nu dado ala ka nyefo so do ye mi se ka to be se ka famille sora note ashimi ba ka barala note min ya awekado sajo kamara aba ka barala note min ya awekado wageu ni awekado muribo ubu ka barala tala mangi jow nga min ye ni ministry commerce ka desere pew fo conseil de ministre spécial ka sigi chere langa na nywa daga ashimi aka na ko ingeti koyi atinya da Allah jani minti se o ka boy baraka ka ke tugula non de o ba tinya de ka foko sema mado tala ay sema ko kon ti sema jme ni sema mado sema jamana be position mina be anga na nyugo nege afara ko ka dénonciation ke dénonciation bi keke siga tala mais avant que dénonciation ka ke ko ka laje ni ya asim ni ya danere ma binyama ka damne direction commerciale la ka be fran kono dimi tew nje dimi de do kosobe be nyambala bi booro mi be wasto gele mu bulu de afara ko sugoro ka fere kemeni muga afara ko sugoro ka na teme kemeka mais jusqu'à présent ni ngokele ni do wanyama munye ibeka ala ka inala ka bi aga masakaya wati munye akokume makele munu bulu le ka tanai bon c'est ça le problème olu makele munu de la kuma be le bulu kuma obichaya ni ndonta ni mbota kuma chama mais monopole bulu en réalité c'est ça le bulu de c'est ça ala ka ni sabobe ali bi ala ka mi ko be ya rabiama ka ni ka suketa fe aka mbla sugula angata soni be amenyo sura ngafe to bia ka kafe kunche nai obike Abakar Traoré bete de ye awekado moto miseni moto batigi de ye awekado minye jakarta tigi Abakar Traoré bete awekado moteru ni amanyolo na mina miseni ube afoko Badri Keita Idrissa Keita kengairi wasulu ambafu kosobe o fleni awekado ni tibana gendarmerie la doni kosobe be inuma mbulu laje ni be kata safofe awekado fleni safosira bainga minya awekado kengairi wasulu jamsabugu anambe awekado kadu anjigi koro kosobe suratikela ambe fulin tonu la se El Hadji Sukuba Samaki pere oto minna kura bashegene Keita ka foka wali nyimando Idrissa kuma belebele imba na mesanga ani wati ka kuma ka fuli ani tonni be ka nyeshama fulin tonni halibi ka la se minya awekado sad malien de Bamako a supporter bela jile blanchou be fo ku be wali mando ka yirula ka fo sad malien kono personne n'est indispensable aw ye sadisu yede kosobe a fiefio Ulibaldo donc ambe fuli la se ka fuyi ma ko inga toyi abana nga toyi ta bala club kata fenfembe no lu weleledu uku jija kanu ko club nofe ku kofle ni hakilina were tula ko club dama de hakilina bula awe ka do kana de wallahi o de nyogonte nu nana alhamdulillah ni Allah sonama na wulula mina saison were ana nyefo nyoy o ma Abakar Traoré anga tatile la wati sira nyama le pays ne be bolo do me bone aye munye sebaningala o Issa Jigiba akoko wala sa basi o besika na angwa jamana konala mouvement mumbe nanka mako yere wolo debu sur le rempart na anyema ya ben jara adama jara ni beka mako ben le cerveau ni carton rouge koni uya diminishment made munye fatrike bay no de Issa Jigiba ayira ka foko munye jouer kalo clé mugan sa bafla ane sa mugan ane fla ibena ka foko mouvement yere wolo debu sur le rempart uye bataki do seben kata di munye minishment mauma o se kata ka bo anwa jamana okonala tugumna na manya ka foko o bataki yo seben gato ki minishment ka tabali o sanfla la munye juma do no bena utikalo klinani ma samba fla ane sa muga ane fla munye palais de la culture Amadou Ampatipa ibena ka foko maliden chama ne bora ka jabili ko nko oke kenen ga ibena ka foko munye mali drapeau ani kata framuye irusi drapeau ka ema okoni yakubale ngundo kenen ka kosobe patrick baka fola munye Issa Jigiba ako mouvement area wol debu sur le rempart na be adama jara ben le cerveau ka jekulun ko fo ko la ni to dore ko munye minishima akataka bo ango jamana konna la
n'a fɔ mun ye barikani ye fo ka taa fara mun ye force takuba kan ani ka taa fara mun ye Faransi kunnafonidila minnu kun bɛ n'a bɛ RFI ka taa bila France 24 la olu taara cogo min na ko MINUSMA ko a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ko a ka taa ten o de hukumu kɔnɔna la mun ye mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart u k'u b'a ɲini MINUSMA fɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yanni an ka indépendance don cɛ n'o bɛ le 22 septembre 2022 kɔfɛ yanni o cɛ o k'a sɔrɔ mun ye MINUSMA a y'a ka koso n'a ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna o la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye le pays ale kɔnɔna la Isa Jigiba ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Bokar Traoré beti a diyara n ye Bokar kunnafoni bɛ n bolo kɔrɔ kunnafoni min bɛ yan a bɛ awa i k'a dɔn indicateur de renouveau a b'o de kɔnɔ a ko awa i k'a dɔn min ye affaire min bɛ yen n'o ye musokɔrɔba in ka affaire ye n'a bɛ awa i k'a dɔn Djoku Sidibe n'a b'o kofɔ Bokar Traoré beti ni hakili b'a la Djoku u y'a bɔnɛ a nin na affaire Djoku Sidibe musokɔrɔba don si bɛ san 71 jate la a bɔra awa i k'a dɔn yalima a fara a ka furu la yɔrɔ min bɛ yen n'o ko a ma ko lani min ye kalo tile 10 n'o ye juin kalo ye san 2022 min ye affaire in ye a kɔni a gɛrɛbara kosɛbɛ nka o de siratigɛ la maa caman bɛ yen minnu minɛna a ko a bɛ maa 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ a b'o bɔ olu kɔni minɛna wa i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen dun bɛ kaso la sabu u kɛn bɛ ka waleya dɔ ta k'u pɛnpɛn n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn min ye jɔnya waleya ta k'u pɛnpɛnli min kɛ an bɛ tile min na bi i k'a dɔn o tile o tɛmɛna a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni musokɔrɔba in san 71 i k'a dɔn k'a bɔra i k'a dɔn maa dɔw de fɛ min bɛ muso 5 min b'o kofɔ a kɛra juin kalo tile 10 tɛmɛnen a yɛrɛ ka furu la koyi a ko kelen yɛrɛ bɛ o ye i k'a dɔn daba kɛ k'a bugɔ i k'a dɔn a tɛ na i ɲɛ b'o de kuru la a tɛ na o de siratigɛ la ko in kɔni taara fo Kayi waati min na wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra i k'a dɔn minnu kan ka minɛ olu minɛna o de kama min ye den ye i k'a dɔn kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ba ma sabu min ye i k'a dɔn kiiri tun bɛ ka tigɛ Djoku Sidibe min bɛ se k'a to maa kofɔlen ninnu i k'a dɔn olu bɛ se ka labila cogo min n'u minɛna a b'i n'a fɔ i k'a dɔn bɛn ma k'a la sabu Djoku kɔni ma sɔn cogo si la olu ka bila sabu u ye min d'a kan n'u bɛ ka min k'a la Ala de ye a dɔnba ye a ko a y'i ban ni min kɛ liberté provisoire la i k'a dɔn a na kɛ o de wolola i k'a dɔn nin ko in na sabu a seginna ka na village la kuma don i k'a dɔn u taara sɔrɔ a ka furu la k'a ba de bɛ walo bɔgɔli yɛrɛ dama tɛ koyi a tila ka bɔnɛ a nin na a kɛra lani a ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfini o kɛra Fasiri Kaba ko n'o bɛ DSK ko fɔ a ko nin ko min filɛ nin i k'a dɔn a kɛra sababu ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka maaw dabali ban jɔnya wale min bɛ yen ne i k'a dɔn a kɛn bɛ tiɲɛ ye n'o tan bɛ i k'a dɔn anw fɛ jamana in kɔnɔna na a ko nin ko in i k'a dɔn Samba Gassama n'ale bɛ wele ko Général Samba ale fana ye maa ye min dɔnnen don bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ mandat de dépôt 25 k'o de dira i k'a dɔn maaw ma ka taa n'u ye kaso la u bɛ se ka taa ɲɛfɔli kɛ cogo min don na nataw la Fasiri filɛ min ye i k'a dɔn indicateur de renouveau u ka bidon bɔli Bouakari i bonya b'a la Madu Mayiga ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛnna ni ɲɛ ale sama ka gɛrɛnna mun ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Dawuda Sangare ɲɛma a bɛɛ n'a ta ni wara bilen n'ale bolo tɛ zaban mun sɔrɔ a b'a fɔ ko o kumunen don a ko cadre d'échange pour une transition réussie n'a bɛ parti jɛkulu dɔw ko fɔ ɲɛba i bɛ na ye k'a fɔ ko juma don n'o bɛnna uti kalo tile 5 ma u ye kunnafonidilaw k'u wele kunnafonidilaw ka soba mun bɛ yen n'an k'a ma ko maison de la presse Amadou Tumani Ture ala ka ɲinɛ a la ale ye soba mun jɔ ka di kunnafonidilaw ma mun ye nin parti jɛkulu ye a bɛ se parti jɛkulu 60 ɲɔgɔnna o ma kunnafonidi kɛnɛ in kan u ye baabu caman k'o fɔ nka o banbanna mun kan u y'a yira mun ye jamana faama k'u b'o hakili la kunu kura ye n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye gouvernement d'union nationale o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o sabu kɛ ko kalata minnu n'o bɛ ka kɛ n'a bɛ masakɛ kalata kofɔ fo ka taa fara mun ye député kalata ani ka taa fara élection communale kan ko maa tɛ bila ka a ɲɛnabɔ maa mun n'o ye premier ministre mun ye parti politique o b'a bolo o bɛ docteur Sogɛli Kokala Mayiga o b'a ale kofɔ ko jamana faama ko a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Sogɛli Kokala Mayiga ko ale sen bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min na Sogɛli Kokala Mayiga ale ka démissionner ka gouvernement ɲɛmaaya k'a bila ten cari ko n'o tɛ ko mun ye kalata minnu n'u baaraw bɛna boloda k'a fɔ ko mun ye Sogɛli ko o k'a baaraw k'o labɛn ɲɛma k'a fɔ ko jaabi ka bɔ ka bin o kalata la ko maaw bɛna sɔn jaabi min ma nin jɛkulu in kɔni y'a jira k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn n'a ye sini hali bi u y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana faamaw k'u bɛ ka hakilina mun ta mun ye jamana constitution k'u ka a kuraya k'u tɛna jɛn n'o ye bi k'u tɛna jɛn n'o ye sini o sabu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko constitution kɔrɔ mun n'o bɛ sen kan n'a bɛ constitution mun sigira sen kan 92 o kɔnɔna la ko o ma ci fɔlɔ ko o constitution ko o de kɛlen bɛ sababu ye maa minnu bɛ fanga la bi ka fanga ka a sɔrɔ hali bi ni parti politique jɛkulu ninnu kɔni u y'a jira k'a fɔ ko mun ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ɲɛma k'u tɛna jɛn n'a ye abada parti politique ɲɛma ka mun ye kalataw k'o labɛn k'a fɔ ko jaabi jɛlen ko o bɛna sɔrɔ o la o ye fɛn ye k'olu tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn n'a ye sini kunnafoni kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Dawuda Sangare Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la
basi tɛ min ye away ka dɔ yani waati yana an ka datugu an bɛ foli lase away ka dɔ min ye Honore Jara Kolokanikaw fɛ sabu min ye away ka dɔ Kolokani min ye away ka dɔ a marabaw ani a maa yelekow jɔnko Ala u bisimilala away ka dɔ jamana away ka dɔ premier ministre fɛ n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga kofɔ a kɛra utukalo tile 5 délégation yi away ka dɔ n'o bɛ cercle de Kolokani kofɔ ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye away ka dɔ président du conseil de cercle n'o ye away ka dɔ Jaji Jafin Jara sa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ministre de l'administration territoriale ani décentralisation colonel Ablaye Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ministre de la sécurité ani away ka dɔ protection civile général de brigade Dawuda Ali Mohamedine ale tun bɛ yen o de siratigɛla min ye président du cercle away ka dɔ a y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka dɛmɛɲɔgɔnya ka ta k'a lase away ka dɔ autorités ma Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ y'u fo kosɛbɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a yirula k'a fɔ aujourd'hui plus que jamais min ye président n'a ka gouvernement u cɛsirilen don yalisa min ye away ka dɔ wulikajɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ cogo min ale yɔrɔ kelen na min ye away ka dɔ Giyoyo ale fana away ka dɔ ntɛnɛndon kalo tile 8 o tɛ kunu ye wa min ye away ka dɔ mairie de Giyoyo away ka dɔ remise officielle dɔ kɛra o bɛ ambulance dɔ kofɔ ka tile a dira away ka dɔ nin yɔrɔ kofɔlen in ma sabu away ka dɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ Europe jamana kan n'o ye Giyoyokaw yɛrɛ Espagne Faransi Italie away ka dɔ olu de ye nin wulikajɔ in kɛ ambulance di min bɛ se k'a to away ka dɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka away ka dɔ kɛ nisɔndiya ye a ko n'i y'a jateminɛ nin ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sabu maire min bɛ yen a n'a ka adjoint ani away ka dɔ CESCOM représentant ani a jama bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Asako maaw ma ani dugutigilakaw a yelekow bɛɛ lajɛlen yera nin kɛnɛ in kɔnɔ foli lase maa minnu bɛ yen n'u ye nin wulikajɔ in kɛ a cogo n'a ɲɛna away ka dɔ k'a jara Giyoyokaw ye kosɛbɛ Bɛla Jara ale away ka dɔ adjoint au maire de la commune rurale de Giyoyo away ka dɔ ale ye o wulikajɔ ye donc ale de ye nin wulikajɔ kɛ ambulance dili a ɲɛna a bɛnna away ka dɔ Ala k'a ɲɔgɔnna caman Ala k'o nɔgɔya yarabi ama o tɛ kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira nka mun ye Ablaye Keita n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Magilɛ a bɛ ka solar ɲɛmaaba nin waati in na an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a sɔgɔlima na an b'a fɔ a ɲɛna ko a Keita waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira kosɛbɛ waati sera an bɛ foli ta n'o lase away ka dɔ kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma o bɛ kɛ lamɛn jɛkulu k'a bɛɛ lajɛlen fo ka foli ani tɔni k'a lase Mali kɛr ma k'a ni cɛsiri k'a ni baara ka foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma hali bi k'a ɲini limanaw fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ ten bɛ se k'a to jamana in bɛ lafiya bɛ se k'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la waati na ni jɔ cayi an bɛ Gawusu Keyita fo ka waliman dɔn Jibril États-Unis ka foli ani tɔni k'a lasa ma ka foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma hali bi k'u ni cɛsiri k'u ni ce k'u ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye o tɛ Yakuba Gindo an b'a fo Tari Dede Yakuba Gindo awɔ foli wɛrɛ bɛ yan a ma ban a banna waati sera o monsieur le maire Dutigi Ɲare Safo dutigi bɛ fo awɔ dutigi ka fo ka min ye Marjan Kulubali k'ale fo kosɛbɛ away ka dɔ ka Safo mairie bɛɛ fo u bɛɛ bɛ fo ka tila ka Jalakɔrɔji mairie u bɛɛ bɛ fo ka Jabate n'a ka jama u bɛɛ bɛ fo n terikɛ kɔrɔ n'o ye Mari ye k'a fana fo ka waliman dɔn k'a Kulubali o kumana Yakuba Gindo k'a ni ce Jibril Jabate kosɛbɛ Yusuf Sisɔgɔ awɔ an b'u fo u bɛ fo ka foli lase away ka dɔ Gafure Awa ma ka foli lase min ye Ina Arama ma kosɛbɛ ka foli lase Ami Mariko ma kosɛbɛ k'u fana k'u ni wulikajɔ k'u ni cɛsiri madame Kulubali Bajɛnɛ an b'a fana fo ka waliman dɔn Nura FM kumasoba in kɔnɔna ni Ala sɔnna sini away ka dɔ e ni Abu Safunɛ o bɛ kɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min bɛ se k'a to kunnafoni wɛrɛw a bɛ se k'o di cogo min jamanaw ka faamuyali sɔrɔ a la a bɛ kɛ ten ka foli lase Gawusu Keyita ma ani baara Mamu Kamara Mɔden Burama Traoré Jobɛrɛ Cɛkɛnaw ka ɲɛma ka foli lase e yɛrɛ ma Boubacar Traoré i ka denmisɛnninw bi yan Alfuseni Mayiga an b'a fo k'u ni baara ka Adama Mayiga yɛrɛ fana n fatɔma k'a fana ka foli kɛ k'a ni baara kumana u bɛɛ lajɛlen bɛ fo Boubacar Traoré bete e kun bɛ yan Mayimunatu den Gafujɛma ka Madu Mayiga hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a kan bɛn sini